Délivré par Christ, nous avons fait un alakabarake. Denke bange yedie kisibaye okuma fora Maria makoni sirana meleka ko ikana sira sabuni ko bora alala Maria maye konota kasoro amache sido ala kase bayala kade bange kisi bamin kumatu fora abanyira nuwelido masake dauda kadugula ndiki yabe akamaka so soro moko jema uyada so warukono ba kaun jema domo bora corona dolo ye unyemine unana de nyeni batu ni pour la fin uye